Ne tɔgɔ Wali Jawara n bɛ yan nɔ hukumu min kɔnɔ na o ye denmisɛnnin minnu y'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn k'a fɔ u b'a fɛ k'an ka kɔɔri don da la an ka kɔɔri sɛnɛ n'an ka kɔɔri nafolo ni a nafa ka dɔ fara o kan Mali kɔɔri la pour que maliyɛn den yɛrɛ ka se ka hali fɛɛrɛ bɔ i ka kɔɔri la. Ne tɔgɔ Abdramane Sy ne ye association des jeunes pour la valorisation n'o président an ka laɲini ye min ye nɔ an bɛ fɛ an ye mɔgɔ minnu wele an bɛna bilan kɛ artisans b'u ka bilan kɛ industriels b'u ka bilan kɛ formation professionnelle mɔgɔw b'u ka bilan kɛ minnu fana bɛ gɛlɛya kɔnɔna la minnu fana b'a don olu fana b'u ka hakilijagabɔ kɛ donc hakilijagabɔ baaraw kɔnɔna na an bɛna recommandation ba kɛ o recommandation ba bɛna di an ka autorités ma pour que k'u accompagner ka kɔɔri don ba la parce que bi bi in na document officiel foyi tɛ yen n'an yɛrɛ kun ka document fɔlɔ n'o y'an ka première édition document ye. Ne tɔgɔ ye Madame Jara Jɛnɛba Tarawele. N'an ye kɔɔri in parata sisan an b'a kɛ fini de dali fini ninnu a bɛ kɛ chemise ye a bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye an b'an nafalan sɔrɔ a la. Sisan an bɛ 721 000 tonnes pratiquement ɲina donc 800 000 tonnes kɔni o sera ka ban surtout a fɔra yali 2021 de cɛ an dun bɛ 2019 la ne dalen b'a la kabi 2020 an bɛ se 800 000 tonnes na u ni min b'an cɛ a la o ye epsilon ye o ye fɛn fitinin ye. Ne ye Madame So Mariam Jara tɔgɔ kucala kɔɔrikolo filɛ nin ye a bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye a ka bulɛti a bɛ kɛ basi ye a bɛ furakɛli yɛrɛ kɛ kɔɔrikolo kɔnɔna joli ban a bɛ kɛ plafond ye a bɛ kɛ baganw ka dumuni ye a nafa yɛrɛ tɛ fɔ ka ban. Ne ye Solomamadi Keyita ye ne ye APCAM premier vice président ye gɛlɛyaw bɛ yen baarakɛminankow bɛ yen mais gɛlɛya fanba yɛrɛ ye vraiment sanjiko de ne y'a ye jamana dɔw la olu b'a kɛ ni kɔɔri lan waati sera n'o y'a sɔrɔ san ma na olu yɛrɛ kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ ji ko la pour que ka ji bila ka taa yamide i b'i ka lanni kɛ après sanji b'a sɔrɔ yen bon ni sanji y'a sɔrɔ yen ni sanji ko gɛlɛyala waati min i bɛ ji dɔɔni bila ka taa bon a bɛ jamana dɔw la irrigation d'appoint n'o sera ka kɛ i bɛ rendement mun ɲini jusqu'à 3 tonnes à l'hectare i bɛ se k'a sɔrɔ.